Sigiden 79 na mun kɔni jamana gouvernement ye minisiri kelen b'a kɔnɔ u bɛɛ kan ka u bolo fɛnw k'o la ko fɔ k'o kɛ gafe ye k'o di mun ye jamana premier ministre ma mun ye tile 30 u talen ka kɛ mun ye ministre ye wa mun ye premier ministre ale fana b'a ta k'a di mun ye maa minnu fana baara mun fana bilalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnyana mun bɛ bɛɛ ka bololaminɛw ani bɛɛ ka wariw ani bɛɛ ka fɛn min b'i bolo sani ka kɛ ministre ye mun b'o lakodɔn ale fana bɛ ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye ka sanga n'o ye mun kɔni ye sariya sen ye o bɛ lawaleya mun ye gouvernement baarakɛla kelen bɛɛ lajɛlen kan n'o ye sigiden 52 ye ale kɔni bɛ waleya mun ye gouvernement baarakɛla kelen bɛɛ ka jagoya la sigiden 80 na mun kɔni ye gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre ye ale kan ka bɔ ni fɛn ye fɛn minnu n'o ye baarasen mun dira ma jamanakuntigi fɛ n'a y'o kɛ gafe ye o gafe in kan ka na yira mun ye an ka kalabulon 2 in bɛɛ lajɛlen na n'o ye assemblée nationale ye ani mun ye sénat ye i bɛ ka fɔ olu bɛ sigikafɔ kan o sigikafɔ bɛ kɛ mun ye jamanakuntigi yɛrɛ ka bɔli kɔfɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana yɛrɛ ka lahalaw ka kɔn o ɲɛ n'o o kɛra ka ban kuma min i bɛ ka fɔ mun kɔni u bɛ se ka kɛ mun ye kumasigi ye walima u bɛ se ka kɛ yɛrɛ ten dɔrɔn ka kɛ hali u ma vote kɛ k'a fɔ mun ye k'a fɔ k'a ka tɛmɛ ni baara ye sigiden 81 na mun kɔni ye maa ne tala ka don gouvernement kɔnɔ k'e kɛra ministre ye e kɔni man ka tun k'a fɔ k'e bɛ taa wale yɔrɔ kɛ wale min bɛ se ka kɛ hali ka i kan bɔ mun ye kalafiliw nɔfɛ walima ka taa baara yɔrɔ kɛ mun n'i ka baara tɛ ɲɔgɔn ko fɔ walima ka taa don ko la mun bɛ se ka kɛ ko ye ko min bɛ se k'i ka baara k'o lagosi a kɛra mun ye jamana yɛrɛ baara bondaba dɔ ye walima a kɛra mun ye hali kɛnyɛrɛye dɔ kɔnɔna ye e man ka o si kɛ tun e man k'i sen don ko la tun ko bɛ se ka kɛ lagosi ye ka ɲɛsin i ka baara yɛrɛ kɔnɔna ma fo n'a kɛra i yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna ye i bɛ se ka baara kɛ o de lahala kɔnɔna la i man ka baara foyi kɛ baara mun tɛ minisiriya baara ye tugun